bi ame juma la octobre kalo kile bisaba ani gilisa ba flamuwa ani turu foli be awye amunu be kan laje mali kono mali ko kan ayo bismillah ngaba malanga kuno foni o keneka kuna foni damne la kunungo alamsa octobre kalo kile bisaba anga jamana ministre nyema general de division Abdoulaye Maiga ale koni anga jamana dine tigla mo ani adonko tigi ba olo bismillah minyera sigi kunte de wore ka seka kuma dikumba ni anga jamana be gele ya bamnu kono ni wakatina wala sa ubi seka akli daira koni kenyo ona ani ka seka la yini ba sigi senga wala sa jamana ka seka bo ikalo ka foni je ko no ndafe Tigimi keneka anga jamana ministre nyema ayayira ka fuko bamagachia ko shia ko te dine ko te ko manga ni judo doroni ka barado munu megale ataka siri mo ninka anga jamana ministre nyema general de division Abdoulaye Maiga ale koni kumala ka sangani ni wakati lama nunu ngale ay kirenkere la taji soro balia okonyo wi mina akoni wole da blakata malidin kilingelen bela jeralen koni mako anga jilaja anga dusuda anga ni wakati gela nunu koni la teme nyogo fe kadaka ayayira ka kuma wala koni wakati mechuko amina ko amina teme ninka ina fo gele ya chaba wera munu koni kera ana kateme ansera ka munu surmonte ko nala sona amin fana surmonte wala sanga seka familial jama soro anga ministre nyema Abdoulaye Maiga lame mana nyemo ka milina de kona la vraiment e wule blanc bimina parce que ni koko beni clear ani furugu be seka boje mana deun ni nyonga chechumna ya fo chuma c'est vrai que gouvernement ga barabe wajibe jama nyemo re ka barabe sente mo ka barabe ateta chukushira ateta dugutugu ko ateta la datugu ko ateta dina nyemo ko parce que ni population be nyonga en première ligne albika wule blanc moi ame gilam konala nyala sonama ni be ban ni gilanana que fanga gila jatemne munana ni gilaye ame se ka ba kono chukumna pour ganga bo gila kono ateta beni kilia mani anisigi gakuma atetoko vraiment kokun kono la nyemu fo au joro bala kusobe au joro ka bon kusobe donc vraiment jigi ba ko albimina jamana nyemo c'est trop là aka kan vraiment ni kine ka nga fulibla ka nishi anga sarasuma sarasu joro bala kusobe mais jamana nyemo re ka mirina kona la bimbina vraiment fuli kan nga se mo ma kusobe oui c'est un chauffeur vraiment ni kine ka akwa jamana kona la me tashi blake ka nyeshuma munu ni tora ni koina munu ni re ni tora insécurité là depuis terrorisme damna nga jamana kona me do kala ka u bedaro suma malaka jamana kisi ka population wule numana ko suspect ay que femme te normali u ka sigida konala ma pour tout wule ube ka janamu wule ube ka sarasu wule ka fa teni mbe ansikan lemeni mo no ba ansikan lemeni tikila jamana bawora bonyanko olukoni wele bla uga jamana de uma munu sikira benendo maliko nama ko uga sinkata ufa jamana konna la wele dami yera koni kera kuna fondi la sefeni jamana nunu marabulu nyama ufe munu na uyacha uga bololo sira olu sanfilala o jamana bawo koni be talike Allemagne jamana Australie fota si États-Unis jamana uma ukoni ni wele kan chari femi uga jamana de uma ku ga sikata uga jamana konna la mi yera koni na ayira la mado fe ko bisa ga sobe ka dagare ke anga jamana soroko o siro fe mi yera fana bisa ke sababu yi ni jamana wera munu koni mina uka waru koni la bara anga jamana kono kasika obali arabado octobre kalo kile muga ani kono ton samba flamuga ani turu abita sterni chama olude koni ndona bamako faba konna la miyere koni mina don kasagani jamana koni de kumba konna la miye taji kota o fanfala ni miyere koni doni mina sa ke sabu ka chama koni bo taji soro choko gele wala anga jamana konna la wala sa ka sega yurugu ani majekele kabo anga jamana sanu kota bina kuna okama arabado octobre kalo kile muga ani konoto anga jamana ministre somnya shinu sanu ko kuna fonia uma olu koni nye abeta femi permis keme boyanko o koni mine femi karo ka fo o tikulani abifo ko ka permis retirer hakunte dawara ye kasega majew ani yurugu ka o kele kabo anga jamana sanu kota fa fela fe wa baro ka sika kejele ya konna la wala sa anga jamana bisika ka dugo jukoro na fulu olu tona potuko ya mina
kono alamsa octobre kalo kile bisaba anga jamana faba kon na la kere la commune folo ni oye amara bulo folo kon na yi musula jakulu mimbino ni abifo o mako association nouvelle ère olu koni ni la sigi bado koni ken kono octobre kalo kile bisaba alamsa mi sigi kunte do were ye femi shinabo an wolo nula boni oye cancer de sein et cancer de col ulcère keleli o konya oye mina ami o kalo kon na la wala sa ka se ka nyefoli kon ke ani mamuno kon me fe kata dépistage ke ka se ka ta kanya soro o ko la wala anga famille tema soro kuna fone wala anga Aisha ko ne lame Shimbo kata se wolo nugu boma ni banaye mi ni abe dankari musulaka bayiri ka chama ni ka buna aramadenya la san konna la ka sababu yake adombaliyai wala sa ka se ka okele faranyo kan jekulu mimbe ni alebe wele ko nouvelle ère féminine ale ni CNJ ka bolodi nyogoma konna la u farla nyogon ka dokotoro bawele ka se ka nyefoli ke wolo nugu bon ale ni shimbo keleli ma chugo yamina bo cancer de sein fene e de tayi e de muso ba aka shimbe e de bolo muso ele ka muso ya e shini o de ba ni che o bon yogona i simbi bolo e kla o kla regla i kan gi sinaje i bi de ka glanga i bi bolo ni de kungo fe ni bolo i ba ke ka fin be dogi dogi de l'extérieur vers l'intérieur i ba digi fo ka ti galaka kolola ni ya digi ti galaka kolola ni kurubala ou bien fin de bala i bolo na terrain fin de quoi donc ni bito ka ke kalo ni fin bala abe fin de fio ambe docteur ina tuma do la ka fo ki ya be kala hotel tellement ni nyeme na la jella ni ya do ni bana be rom na ibai e bolo fla bi bolo ta be kele donc de nye bala ni kele funa do ibado ka boto la ni kele me ka sunya ibado ni kele me ka jen ibado fi fene be tintori o de ato ni be sinaje me ni ba fi al ni sinaje ati yere tabo mi kolla ye eti mo ko fene chitisi ki kolli kala ikara ji al ne reptan kolle di joma ko laje mais ne fi nyere de be se ka laje kanye ka teme dokotoro beka donc ibi de ka glanga ni klali ga er kolila regli le sabanando ibe fi naje ka palper cadran par cadra à côté nani be ibe turke ikele dali bi ferama ni klay ba treke iba fo ki ba akuti achi ni fembala na mi soro abe fendo fi ni kla ibe wuli ba nuni mine ba bishi ta jini be ba o te kojuwe mais ni jingira ne ou bien jolie o be fin do fiere ibe na kamangoro ibe na FL korla iba samaka ji tumado la gene joli be ke fina ibe temo beka mais gene mimbina ni joli bi fina gene be boy wolu korla wala abe fin do fie ibe na kuru do santi kamangoro tumado ibe shimbe mununu ete foyi parce que ni shinga ni bubala na ka kumbaitai mais ni na kama ngora samata ka jigi kuru do be fendo fie ibina ibe findo ifene côté do ibe ni bolo do itongo fe iba be palper chaque mois ni munu ti collier kalo ni yake bite le 30 kalo kura le 30 ni hakli to ibake ni hakli mato ni dongo do so ibake parce que ka kolitida tumate tala ni yake ni emi ibe soro ko bi bo filila muso munun be no ko ala ye nin bana in kɛ olu garizigɛ ye amma kan cogo si la u kelen ka nin bana in ni k'a ta k'a da u kunna muso ye min ye dugu in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mais an b'a ɲini an balimakɛw ni an balimamuso bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ u yɛrɛ cɛw nu fana n'u balimamuso de bɛ kan ka muso fana soutenir donc maintenant an balimakɛw an'an balimamuso an tɔ cɛw fɛn fɛn bɛ yen jigiya min fɔra furu kɔnɔ an k'a tɛmɛ ka ni bana do o bana wɛrɛ do o an ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye an ka ɲɔgɔn soutenir hɛrɛ ni hɛrɛ tana la donc ni ka kɛɲɛ ni nin bana ye an b'a ɲini fɛnɛ cɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛɲɛ ni hakili ye ni ala ye donni min dama an ka sa kɔrɔ fɛnɛ cɛya n'a taabolo dɔ ye bana mana kɛ cogo o cogo n'i kɔnna a ma fura kɔni bɛ se ka sɔrɔ a la nin baara in kɔnɔna la hakilina ale bɔra muso cɛsirilen min na ale ye nin hakilina in ta walasa musolakaw u bɛ se ka lafiya sin bon kɛlɛli la ale ni wolonugu bon kɛlɛli la cogoya min na bon octobre rose ko yɛrɛ tɛ mais cancer ye bana ye comme a tɔgɔ yɛrɛ bɛ fɔ cogo min na bana dogolen do donc bana dogolen o bɛ tiɲɛni min kɛ bana minnu bɛ ye kɛnɛma olu t'o kɛ donc c'est pas quelque chose qui est fɛn tɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko i tɛ fɛn min kalama sisan bɛɛ b'a kalama a m'i somɔgɔ minɛ a m'i yɛrɛ minɛ i tɛ mɔgɔ dɔn a ma mun minɛ o tɛ yen bi-bi in na i tɛ mɔgɔ si ɲininka n'o m'a f'i ɲɛna n y'a mɛn yan fɛ yen karisa tun ko k'a b'a muso la ou bien a tun bɛ karisa dɔgɔnin na ou bien a tun b'an sigiɲɔgɔn dɔ den na donc bɔ bɛ k'a kalama Mali yɛrɛ la yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ
a ye tiɲɛni kɛ solution yɛrɛ t'a la tuguni quoi. Donc ne kɔni se ye mun ye pour le moment ne ni n ka association mɔgɔw o ye k'a essayer ka sensibilisation de kɛ don o don pour que ka mɔgɔw encourager u ka taa dépistage kɛ. Cancer fura tɛ foyi ye fɔlɔ dépistage kɔ. Donc c'est comme hali ni wari b'i bolo quel que soit le milliard que tu as ni bana in sera niveau dɔ la cogoya t'a la quoi. Donc o ɲuman ye mun ye dépistage ye fu ye bɛɛ ka wuli bɛɛ ka t'i ka dépistage kɛ maloyala ko tɛ sida dépistage bɛ kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ tun bɛ maloya n'o ye bi in na o kɛlen don koba tɛ tuguni quoi bana de don comme les autres maladies an ka wuli an ka taa dépister dépistage ye siɲɛ kelen dɔrɔn de ye san kɔnɔ. Donc mɔgɔ si man ka o gɛlɛya man ka mɔgɔ si sɔrɔ ka t'o kɛ surtout a fɔra en temps normal CCRF la centre communautaire la hôpital la fu de don. Hali ni montant b'a la o bɛ na ni condition wɛrɛw de bɛ na n'o ye mais ni seri ka sigida dɔgɔtɔrɔso la kunnafoniyaw jɔnjɔnw bɛ d'i ma i b'i ka dépistage kɛ bana b'i la bana t'i la i hakili bɛ sigi o ka fisa i bɛ bɔ a kalama don min k'a b'i la o k'a sɔrɔ a ye tiɲɛni k'i la. Octobre kalo o talen no ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ okumu kɔnɔna ma o kama an bɛ taa an ka jamana kɔrɔya fanfɛla o fɛ ka sanga ni arabadon octobre kalo tile 29 fɛn min ye an ka jamana kɔrɔya fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale gouverneur ale kɔni senabɔli kɛ ka taa dugu bɛɛ la maa sikɔrɔbatigi o ma ni min ye muso la k'a ye a si bɛ san 98 ka taa foli kɛ a fɛ ani ka hakilinaw dɔn ani ka duwawu ɲini a fɛ min yɛrɛ la u ye bonyaw kɛ a ye min bɛ tali kɛ nɔnɔmugu sukoro tulu bidɔn ani sumansiw caman na. An bɛ taa Masina ka olu fɛ yen ni wagati na Masina dugu kɔnɔna la a kɛrɛnkɛrɛnnen la a mɔnikɛlaw kɔni kamana gannen don min na u ye a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati ni bɔ sisan nɔ u ka jago kɔni tɛ ka yiriwa min ye u ka jɛgɛ yɛrɛ u tɛ ka san ka ɲa u bɛ min kɔni ɲɛfɔ ko o kɔni sababu tɛ dɔ wɛrɛ ka d'a kan k'u ka sanni fanbakɛlaw kɔni bɛ bɔ Bamako faba de kɔnɔ ani Segu dugu o kɔnɔna la ka taa sanni kɛ u fɛ yen nɔ ko nka ka sababu kɔni kɛ ni taji sɔrɔli gɛlɛya cogoya olu ye o kɛra sababu ye u kɔni ka jɛgɛw tɛ ka san wa min fana na u tɛ ka glasiw sɔrɔ ka d'a kan frigo caman bɛ marché ni courant de ni courant tɛ wagati min na u bɛ groupe k'a la ni olu dɔw fɛn bɛ marché ni tajiw ye ko fana kɛlen sababu ye k'u ka baaraw cogoya gɛlɛya u bolo kosɛbɛ ko a bɛ se ka dankari kɛ marabolo yɛrɛ ka sɔrɔdaw la. Ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa kɔ kan kibaru la Tanzanie jamana kɔnɔna la Tanzanie jamana ɲɛmaa Samia Hassan min ni ale Tanzanie jamana ɲɛmaa ye ni wagati na a kɔni yirala k'a fɔ ko jagoya fanga o de bɛ ale bolo ka d'a kan fɛn min ye a fanga sinamatɔn wɛrɛw ye minnu ye parti politique wɛrɛ minnu kɔni bɛ ka fanga ɲini a yirala ko a ye olu kilancɛ bɛɛ lajɛlen kɔni datugu kaso la o kɔfɛ maa wɛrɛ minnu fana bɛ ni olu ma datugu a y'olu disqualifié ka bɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa ɲini kalafili o sɛbɛn olu sanfɛla la min na a yɛrɛ kelen de kɔni bɛ to lisi la maa bɛ se k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka jamana ɲɛmaaya sɔrɔ je reprends c'est mal dit ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Tanzanie ka olu fɛ yen nɔ Tanzanie jamana ɲɛmaa Samia Hassan a yirala k'a fɔ ko ale ka fanga kɔni ko jagoya fanga bɛ a bolo ka d'a kan fɛn min ye fanga ɲinitɔ wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ jamana ɲɛmaa ɲini na a ye olu kilancɛ bɛɛ lajɛlen kɔni datugu kaso kɔnɔna la minnu bɛ to o kɔfɛ a y'olu fana caman kɔni disqualifié ka bɔ lisi la min na a tɔ bɛ to a yɛrɛ kelen de ye opposant a la fanga ɲini o hukumu kɔnɔna la min na fɛn min ye jamanaden dɔw ni jamana wɛrɛ maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko jagoya fanga de kɔni ye o ye ka d'a kan k'a ye min kɛ a ti démocratie walima bɛjɛ fanga kɔni tɛ jɛn ni o ye. Mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi aw ka bi juma kunnafoniyaw la an b'aw fo aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini sibiri ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ k'an ka jamana basigi.